Ito ni na bali eske kungolobi abike barakalam no tenere iklobina fem ni ma marake ni patron ni marake fem ne bi marano ika kuma forani yana a fora meha sini meneno mumi kono kanana kedoro Senweave application ye mi mato obese go skilento koka ka warchi malikono au ka Orange Money walima Wave fe obese ka 10 € soro fu ani falaki ni awi application yi télécharger ni code promo elba produit application yi ka télécharger plateforme chama sans fait inafo App Store Play Store ona nyogona chama au munu me feka application yi utiliser Okanagon ni au dona Play Store walma App Store konnala awe Senweave télécharger procédure bébé na ira aula mi mato obisika ko inscription ke lafia konnala e mogomimbe France Amérique Italie Espagne Allemagne Canada Royaume-Uni et Irlande ni ebe feka worichi kana Afrique konnala isorlento Senweave la Senweave Kawarichi lakana ani lafia konnala. Sita. Sita. Namtan. Tan soko. Mse. Dum parle no soko malena le. Ni ata fisi model dumai. Tan a model ledu. Okay. Nata dugono. Ndenge kangana. Ika mne kanyi. Nte manga fe ane. Tan denge jume. Sita. Moko ti se ke bla aka chila figo tigi shogobe ka do emia. Ntado. Na ko nana nte kuma chama fe yame. Ngana soro nga barakera manga foire nigitina parce que edeni logo bolinu. Tan na shagi ba blenya korole de la tan nega shagi kenema. Tan ga seni nyuai. Tono bito ko mo kuma foka dingai. Korore te kana. Tono du melinga kuma foto kumna. Ni nkulo jalle, ni maloka dogon, ni bango foite. Mais abina ni sorano e kulo jalenu ne kulo jalenu anato dotalo. So ngana ya maklan no chamo. Nere kuna baraji mere. Isi kapan lo kalade jangan keluar terus ah meta cita kana coba saya segi susur aja nih mah mau kali dia tak Nugu, phone mau em? Boro Katan? Itu rodone kan ngongu ka abta kashila kana kuni nana ki isi. Oh, itu kok? Itu kok sita. Bom? Mai mudo ne ka tapes rito ko ka. Ai bo ai segu go dia bo seguri. Sita yere ya. Iya na teman. Geran. Nenga geretan to mukmai. Coba saya geran aci do difina ya geran sama. Ni chim na fo. No, iya refon enne dorone biano. Saya ya. Kecuali. Ito ni na bali eske kungolobi. Abike barakalam no tenere iklobina. Fem ni ma marake. Ni patron ni marake fem ne bi marano. Ika kuma forani yana. A fora meha. Sini meneno. Mumi kono kanana kedoro. Mumbi kono.
Ni y'a kɛ ni Tanji. Nse, mère. Moi, fouille moi. Tan fɛn bɛ ne. E n'a la kasi ma fɔ ko ni ni I denkɛ nana ko ka sigiyɔrɔ d'a ma ka ji ni fɛn ninnu d'a ma. Ne y'o fɔ. Aha. A nana sigi n ye sigiyɔrɔ d'a ma ka ji fɛnɛ ta ka d'a ma. A b'a fɔ ko a bɛ maga Tan k'a bɛ maga ne la. Sitan. I ti nkalon tigɛ dabila. Tan walen tɛ ka nkalon tigɛ. Ni kali Ala b'i faga koyi. Ha? Tan a yɛrɛ ye. Ne ka kuma tugu bɛ k'a fɔ ko n k'a kɛ tan. Est-ce que kunkolo ka kɛnɛ Sitan? N dɔgɔ nabali I b'a fɔ k'i bɛ taa nkalon ta ka da o la. Ha? Nin ka k'a bɛn i y'a mɛn? I y'a mɛn? Awɔ Tan. Tɛmɛ ka bɔ n ka so kɔnɔ. He. Maman. E fɛnɛ e bolo ne t'e jogo dɔn. Maman, fouille ça moi. Il bla là-bas, ne fouille moi. I nabali mun min ɲɛsi waliden ma. Maman, choix ça moi. Il t'a fait fouille moi. Fouille. A b'a ka baara de la a t'i ɲɛ sira la dɛ. A ma n'i kama ye a t'i ɲɛ sira la. Maman yɛrɛ. Wa I ka manamana ko nin ka k'a da ye. Maman yɛrɛ koro gɛlɛya sɔrɔ. Ne ko e tɛ yɛlɛma. Ha? Moi c'est ka choix ça. San joli b'i kun kɔfɛ ko kelen min halisa o jogo kelen de b'e la. E mun mɔgɔ sugu de. Moi c'est ka faamu ça moi. C'est ka faamu. Yɔrɔ ni kan ka da ye ŋuni b'i ka ni manamana kan ninnu fɔ n y'i kana f'i ni ɲɔgɔn cɛ. I filantinin ye y'a mɛn a? Wa ne bɛ kuma la b'i bolo b'i kunkolo la I bɛ ne lamɛn. I filantinin ye dɛ. Bi ka k'a dan ye. N tɛ fɛ ka nin bêtise sugu mɛn n kulo la bilen y'a mɛn a? Ne mun manamana ko ye. Adamaden ka kɛ e tɛ changer. E ye denmisɛnnin de ye bolo. E bolo k'e ye denmisɛnnin ye a? I bolo da I kun na. Vieux mɔgɔ, c'est bon hein? Ne ma f'i ye n'i bɛ kuma ne fɛ k'i kuma cogo la. Moi, c'est trop. Comment il est mort? Ne ma kan bɛ. Ça va non? Ma ma mana na ka fɔ la. Awɔ I den la. Il y a des enfants comme ça. Ne m'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye kɛ. Qui yɛrɛ kɛ den ɲɛnama ye? Tɛmɛ I ka taa ka bɔ yan. Ne tɛ nin. Ale ba ye. Papa, fɛnɛ k'a lajɛ sa. E bolo n tɛ denmisɛnnin bilen k'i bɛ giri ka d'a kan k'i b'a bugɔ. Ne hakili la ne ye nin bila ka taa Laginɛ walasa a ka changer de. A lajɛ. A ka comportement lajɛ. Den bɛɛ n'a mara cogo de don koyi. Nin tɛ denmisɛnnin bilen koyi. I yɛrɛ ɲɛ b'a la balikuyara ka ban. Donc n'i ta tɛ ta ni bugɔli I b'a ta ni hakili de. Bon, n kɔni ma dɔ wɛrɛ dɔn. Ne fɛ yan, nin t'a nale yan. Nin comportement sugu ninnu bɛ tɛna ninnu tolérer tuguni ne fɛ yan. N ti jɛn n'a ye. Fini bizarre don ninnu ni kuma kirikara fɔ ninnu kan. Kuma I den fɛ. Kuma I den fɛ. Ne bɛ kuma a fɛ. Kuma I den fɛ. E ka nin lajɛ. San joli bi yan fɛ. Je pense que ni ale waati min kɛ san kan ka sɔrɔ a changer la. Mais jusqu'à présent, o comportement modèle de b'a la depuis. Ne kɔni bɛ ka kuma a fɛ. Ale nana sɔrɔ sisan ne bɛ ka kuma a fɛ de. Eh ala. Sisan an b'a ta ni hakili de ye. I jigi da ne kan ko nin bɛ kɛ de. I fɛnɛ ka n'o fɔ sa. Mais i tɛ ka jigi da ne kan. A lajɛ, a comportement lajɛ, fini lajɛ. Kurusi bɛ bini ka bin ka bɔ a la. E fɛnɛ ka n'o fɔ bani. Fini tɛ mɔgɔya fɛnɛ ye koyi. De toute façon ne kɔni ma dɔ wɛrɛ. Fɛn kelen pe dɔrɔn a b'a ta n ka daba d'a ma ou bien a ka taa ka bɔ n ka so. Ayi o yɔrɔ kɔni na n tɛna na bɛn o kan. Barisabula a tɛ taa yen fɛ bilen. Ayi o t'a la dɛ. N'a fɔra den ka depuis wagati jumɛn I y'a ta k'a bila ka taa yen fɛ jogo kelen min na ne ni n den cɛ a bɛ san joli joli bɔ. O nalen sisan tuguni ko n'o ma yɛlɛ kama k'e b'o bila ka taa. N'a bɛ yɛlɛma a bɛ yɛlɛma ne kɔrɔ yan nɔ de a tɛ segin ka taa. Den bɔ I kɔrɔ k'a bila ka taa o de b'a yɛlɛma ou bien e bolo ko de b'a jogo changer. I ma mara min don I den na mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o mara don I den na. E de bɛ mara don I den na fɔlɔ.
Yan so yɛrɛ ye o y'a kalayalen don. Sendwave ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Sendwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Sendwave la. Sendwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛ lakaw ani ne balima muso lakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Manufin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na ŋa nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.